kono ni Mali ko ka segu kaw fe na mbu be foku wali nyimando o kuma mba fayna au danse aka kuna fonu olu keneka kuna fonu la bakurumba damado la amba damna ni fasadi 7 lesori ali ajira ka foko minye Mali premier ministre koroni oye Sumelo Bube Maiga imana oni aka nyenamaya yere belajele bena politiki barama ko Sumelo Bube Maiga ale koni tayana kunungo yere mimbi talike kibara imbora kabbe koni yema chama misigi amina ndado la minye lesor ale konnala kajira ka fo boni ale marala boni ani tesalit ko minye bamanchima mamwani flanyo wana ulu koni fara anga fintigu fe amina ndado fanana lesor kono o mana boy minye l'indépendant halsa Sumelu Bube Maiga ka fatulu kola minye kuma chama fora maufe minumbe ni ulu do donke chama yɛrɛ kelen n'u ka jalaki bɛ fanga ka bin i n'a fɔ Mohamed Bazoum Ismaila Sako ani cɛma Iberi Kulubali olu kɔni olu ka dalakanw kɛra jalakiliw de ye a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don la l'indépendant ale kɔnɔna la ale l'indépendant kelen in kɔnɔna la taji feerela minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛw bɛ yen bi min ma se ka di a jarala k'a fɔ taji feere yɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ Total, Shell, Ola Energy, Oryx Energy a barakɛlaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa tile 3 baarabila la min kan ka daminɛ avril kalo ale tile 6 an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan Nouvelle Horizon fana kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ayiwa nin wagati in na min bɛ tali kɛ sunkalo ale kɔni bɛ k'i kunda an ka jamana ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen silamɛw bɛ labɛn na walasa ka se ka sunkalo ɲɛnamaya a kɔni bɛnna waati ma waati gɛlɛnba Mali kɔnɔna la yan min ye embargo CEDEAO ka embargo bɛ an kan min ye sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ sanni feere sugu la limanaw fɛn caman de bɛ yen ni sɔngɔ fɛn caman bɛ yen min tɛ se ka san bi n'o ye da dumuni balo ye ko kamana gan kɔni o bɛ ka yɛlɛ don o don a dun tɔ sɔrɔ tile damadɔ de ye sunkalo ale ka se Nouvelle Horizon ale de y'o kuma fɔ an bɛna an da don o la min ye l'indicateur du renouveau ye ale y'a jira k'a fɔ musow ye wulikajɔba de kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye ɲangi min bi Mali kan ko ɲangi ka wuli joona k'a b'an kumana sabu ko Mali bɛ gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ CEDEAO kɛlen don ka dɔ wɛrɛ fara o kan an dun bɛ ka an kunda waati dɔ kan o fana ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen an bɔra ka min fɔ sisan n'o ye sunkalo ye ko CEDEAO k'a lajɛ joona u ka hinɛ Mali la ten sa an b'a kuncɛ ni min ye o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye Mali la yan nɔ ko Mali cakɛyɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye Mali administration ye k'a bɛna fɔ ko binganikɛlaw don jɔnni de y'o kuma fɔ Mozadek Bali ale de ye kɛnyɛrɛ maa min bɛ yen n'a a ka baara ka bon kɛnyɛrɛ baaraw la kosɛbɛ najigiso min bɛ yen n'o ye Azalɛ Hotel o ɲɛmaaba don a welela kɛnɛ dɔ de kan a ye nin kuma fɔ kɛnɛ kan an bɛna an da don o la lakɔli karamɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ k'a bɛna fɔ u kɔni ye ɲɔgɔn ye min bɔra o kɔnɔna la an bɛna an da don o la Soir de Bamako ale kɔnɔna la nka yanni an ka so bɛɛ ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye o ye lesor ye a kumana limanaw lesor y'a jira k'a fɔ ko Boni ani Tesit nin dugu fila ko min y'an ka finitigiw ye olu kɔni ye bamanci walew bɔrɔndɔ ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Mali finitigiw ka ɲɛmaaba état major général des armées ale ko ale bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kunnafoni ko k'a jira k'a fɔ balaka mugu dɔ n'o ye embuscade ye k'o de balila ka foro min bɛ tali kɛ yɔrɔ min bɛ yen ni o filɛ nin Boni fanfɛlaw la a jarala a kɛra sababu ye an ka finitigi maa 2 olu kɔni ni tora a la maa 7 olu jogina Boni yɔrɔ min bɛ yen ni maa bɛ se ka fɔ bamaci wale tigilamaw ka wulikajɔ ka bon a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ko nka a kɔni ma diya bamacimaw olu fan fɛ lesor ka fɔ la sabu min ye an ka finitigiw ye olu wulile tajuru sara la ko la ko fɔlɔla ka maa 13 ɲɔgɔn na u ye olu minɛ maa 2 ɲɔgɔn na fana u ye olu minɛ a jarala k'a fɔ min ye walejugu min yɛrɛ n'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Tesit ale poste la a jarala k'a fɔ an ka finitigiw an y'a fɔ ten maa 2 ɲɔgɔn na olu kɔni ni tora la maa 10 ɲɔgɔn na k'olu banana finitigiw kɔni ye tajuru sara min boloda limanaw k'a kɛra sababu ye bamaci wale tigilama ninnu maa 13 ɲɔgɔn na u sera ka olu fa
maa 9 ɲɔgɔnna fana u tilala ka olu fana minɛ ka tila ka olu bɔnɛ u ni na limanaw a jarala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔli min ye nin ni an ka finitigiw jija yɛrɛ bolo ma sanfɛ pankuru min bɛ ni o do kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin walijugu in ma k'a kɛra sababu ye a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen finitigiw sera ka bamanci wale tigilama n'u k'u gɛn fu dagayɔrɔ labanw na ka taa tɛgɛ kɛ u la ni finitigiw yɛrɛ ka kibaruya dilen lesɔr ale kɔnɔna la ale lesɔr kelen kɔnɔ limanaw an y'an tulo lasɔmi sisan k'a fɔ min ye Sumelu Bube Mayiga maa min bɛ na ale ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnna politiki baara ma Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw ko Sumelu Bube Mayiga ko a fatura kunungo ka a si to san 60 ani san 8 na kunnafoni in bɔra ka bin limanaw a kɛra misigi ye jamana kɔnɔna la min ye lesɔr ye ale y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga maa dɔ min ni maa dogolen tɛ sabu politiki bunakun kan i mana tɔgɔ fɔ fan o fan a dɔnnen don a ka saya in kɔni kibaruya binnen jamana fan bɛɛ lajɛlen ni maaw b'a dɔn ni maaw bɛ Sumelu Bube Mayiga dɔn ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛ gɛlɛn don politiki bunakun k'a fɔ dɔw yɛrɛ ye tɔgɔ d'a la k'a fɔ ko Waraningala n'o ye tigiri ye k'a sababu kɛ a cɛ gɛlɛn don politiki o bunakun kan a jarala k'a fɔ politiki tɔ min bɛ ni u k'a ma ko solidarité au Mali convergence des forces patriotiques ASMA CFP o ɲɛmaa de don ASMA CFP ɲɛmaaba limanaw ko a binna kunungo walasa ni maaw hakili b'a la min ye utukalo tile 26 san 2021 Sumelu Bube Mayiga limanaw jalaki dɔ kun binna kan ni o ye avion sango kuma ani finitigiw ka mina limanaw n'a fɔra k'a fɔ o mina minnu sanna ko o kɛra sɔngɔ dara o ka sɔngɔ min n'o ma se ka dɔn o de la Sumelu Bube Mayiga a minɛna utukalo la limanaw jalakili yɛrɛ ma k'a bila kaso la a bilalen kaso la lesɔr ka fɔ la ayiwa bana kɔni nana a minɛ bana in nana juguya don o don dɔ de bɛ fara a kan nka a jarala k'a fɔ a ka lafasabaw n'o y'a ka avocaw ye olu de nana laɲini kɛ k'a fɔ ayiwa Sumelu Bube Mayiga bɛ bolo min ka nin ye a bɛ minɛ cogo min na nin ye a yɛrɛ jɔyɔrɔ kama ko minɛcogo in man kan ni ɲɔgɔnna minɛcogo man ka da Sumelu Bube Mayiga kan u k'a lajɛ u k'a bɔ o yɔrɔ kofɔlen na sabu ko hali kaso yɛrɛ kɔnɔna la limanaw i b'a ye k'a fɔ maa caman tun bɛ yen minnu tun bɛ kuma langolow ni kuma caman ta ka ɲɛsin a ma ko nka o n'a ta o ta bana min yɛrɛ tun b'a la bana in tun kɛmɛ ka sɛgɛn o la sa ni maa min bɛ Sumelu Bube Mayiga dɔn limanaw a ye fanga caman kɛ i n'a fɔ fanga laban min n'o ye ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita o ka waati la a ye minisiriya jɔyɔrɔw kɛ o ka fanga kɔnɔna la a jarala k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga lesɔr kɔnɔna la bi a kɛra kelema minɛ ni jalakili na sabu minisiri kɔrɔ min bɛ yen Madame Buhari Fili Sisoko ani IBK yɛrɛ ka directeur de cabinet Mamadu Kamara olu fana minɛnen don nin waati ninnu na nka min ye Sumelu Bube Mayiga ye ale kɔni tora a la sabu bana ma se k'a to yen a jarala k'a fɔ a yɛrɛ bangena min ye juin kalo tile 8 san 1954 Gawukaw fɛ yen a kɛlen kɔ k'a ka duguma kalanw kɛ a ka sɔrɔ ka taa kunnafonidi kalan kɛ Sénégalikaw fɛ yen kalanso min bɛ yen n'u k'a ma ko Centre d'études des sciences et techniques de l'information CST Université de Dakar Sénégal limanaw a y'o jɔnjɔn sɔrɔ o kɔ ka sɔrɔ ka taa kalan wɛrɛw kɛ Faransi jamana kan n'o ye Paris Sud n'o ye sɔrɔ kalanw ye ani fana min ye jamana wɛrɛw cɛ baara n'o ye affaires étrangères ye a taara o fana kalanw kɛ Sumelu Bube Mayiga a segilen kɔ ka na jamana kɔnɔ a sɔrɔla ka na kunnafonidi baaraw kɛ lesɔr kelen min n'an bɛ k'o kalan nin ye limanaw a jala k'a fɔ a ye kunnafonidi baaraw kɛ nin lesɔr kelen in kɔnɔna la san 1981 ka taa bila san 1990 la min bɛ tali kɛ fana a ye démocratie fanga na waatiw la san 1980 de transition pour le salut du peuple CTSP a kɛra ɲɛmɔgɔ ye a tila ka kɛ ladilikɛla ye n'o ye conseil spécial ye san 1991 ka taa bila juin kalo la san 1992 a kɛra min ye Adama Péaji o ɲɛma dankan fɔlɔ ye Adama yɛrɛ bilalen sen kan ale tun bɛ o ma fɔlɔw cɛla minnu ye Adama bila sen kan min ye janvier kalo san 1993 Sumelu Bube Mayiga a sugandira k'a kɛ min ye directeur général de la sécurité d'État min ye san 2000 ye a tilala k'a kɛ ministre ye limanaw ministre min bɛ n'o ɲɛsinnen don min ye an ka finitigiw olu ka koɲɛ ma o kɛra Alpha Omar Konare o ka fanga waatiw la
san 2007 a y'i kanbɔ fanga nɔfɛ min bɛ tali kɛ a tilala ka segin ka na minisiriya baaraw kɛ san 2011 o kɛra Ibrahim Bokar Keita Ala ma hinɛ la u ka fanga waatiw la fo kana se fanga binni ma Amadu Tumani Ture u ka waatiw la san 2012 a jarala k'a fɔ min ye Sumelu Bube Mayiga limanaw a yɛrɛ ye sen bɔ Adama PAJ a y'i sen bɔ o la ka sɔrɔ ka n'a yɛrɛ ka politique tɔn sigi n'o ye Asma CFP ye ko a ye Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ dɛmɛ san 2013 u ka jamana ɲɛma kalataw la a kɛra u ka yɛrɛ kofɔ baaraw a tun b'o kuluw cɛla Ibrahim Bokar Keita kelen kɔ ka fanga sɔrɔ ko a tilala ka sugandi ka kɛ minisiri min ɲɛsin o kɛlɛcɛw ma san 2013 ka taa bila san 2014 na décembre kalo tile 30 san 2017 a tilala kana bila o jɔyɔrɔ kelen ninnu na a jala k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga jɔnjɔn bɛ n'o ye commandeur de l'ordre national du Mali o b'a bolo maa dɔ min ni limanaw a dɔnnen don politique kɛlɛw la kosɛbɛ politique bunakun kan ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sabu a ye baaraba minnu kɛ politique sira la o kɛra sababu ye Sumelu Bube Mayiga a dɔnna kosɛbɛ limanaw ni lesɔrɔ ye nin fɔ min ye l'indépendant ye ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu ye jaabi di minnu ye folikanw kɛ ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ka fatuli fɔli kunungo ntɛnɛn min o dɔ ye Mohamed Bazoum n'o ye Niger jamanakuntigi ye o dɔ ye politique tɔn ɲɛmaa min bɛ yan n'o ye Ismaila Sako ani cɛman Iber Kulubali olu kɔni ye kangarida kɛ ka ɲɛsin min ye fanga ma sabu u y'a jira k'a fɔ ko Sumelu Bube Mayiga ka saya min filɛ nin ye olu b'a bila minɛn min kɔnɔ ko ayiwa a yera ka to bana de bolo ko fo ka saya bɔ o la l'indépendant y'a jira k'a fɔ min ye Mohamed Bazoum ni ale ye Niger jamanakuntigi ye a ko kabi Sumelu Bube Mayiga ayiwa k'a b'a bɛ kaso la n'a a ka avocat a n'a somɔgɔw n'a a jɛw n'o y'a politique tɔnw ye olu caman y'a ɲini fanga fɛ ko a ka labɔ a ka taa furakɛ jamana kɔ kan ko nka ko fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ o la fo ka na saya yɛrɛ se a ma o la sa a jirala k'a fɔ an b'o dabolo ka bi min ye Niger jamanakuntigi Mohamed Bazoum ayiwa ka fara PSD Ismaila Sako o ɲɛma ani ARP o ɲɛmaaba cɛman Iber Kulubali olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ma nɔ ye ko in na ni fanga ɲɛmaw yɛrɛ tɛ ko Sumelu Bube Mayiga sale min filɛ nin kaso la ko Mohamed Bazoum yɛrɛ ye hakililajigi kɛ k'a bɛna fɔ Modibo Keita ko o de sale filɛ nin sabu ko fana sara kaso la nin cogoya la san 1977 ko ale kɔni hakili la ko Sumelu Bube Mayiga a sacogo min filɛ nin limanaw ko ayiwa a ma kɛ fɛn bɛnta ye sabu ko a y'a somɔgɔw n'a a teriw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ min ye Ismaila Sako ale y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko sariya bɛɛ ni sariya de ka kan sariya mana kɛ cogo cogo fo tiɲɛ de ka fɔ a la ko Sumelu Bube Mayiga ani hadamadenya taabolo ɲumanw kun ka kan ko hali n'i kɛra kasoladen limanaw ko i ni furakɛliw kun ka kan wa i ni fɛn kun ka kan n'o ye i ka politique i mana kɛ politique maa ye cogo cogo i n'i ka hakɛw bɛ ɲɔgɔn na ko wa i tɛ se ka kɛ kasoladen ka tila ka i bila maloya kɔnɔ cogoya dɔ la min ye Ismaila Sako ale ka kumaw kɛr'o ye nka cɛman Iber Kulubali ale fana ye jaabili min kɛ ale y'a jira k'a fɔ ko Sumelu Bube Mayiga ko bana kun y'a sɛgɛn kosɛbɛ bana min ni ayiwa a yɛrɛ kun jigi d'a ma kan k'a fɔ ayiwa a na taa furakɛliw la diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko nka limanaw ko n'a taabolo la ayiwa a kɔni fatura nin cogoya la limanaw a fatura bolo min ka nin cɛman Iber Kulubali y'a jira k'a fɔ ko bolo in tɛ bolo ɲuman ye limanaw nin tɛ ne ka kuma ye dɛ an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an tora l'indépendant kelen kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko taji feerela minnu bɛ Mali kɔnɔna la ni u ka baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛw tɛ ka di u ma o dɔ ye station service total Shell Ola Energy ani Orixi ko u ka baarakɛlaw y'a lasɔmini kɛ n'o ye préavis de grève ye k'a fɔ k'u bɛna taa tile 3 baara bila la u ye kunnafoni yɛrɛ di sibiri tɛmɛnen in na Sinabef ale dagayɔrɔ la Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nɔ a kɛra kunnafonidi dɔ de senfɛ u ka syndicat belebeleba 4 ɲɛmɔgɔ 4 min bɛ yen olu ye ladilikan di ani ka weleweledakan bila ka ɲɛsin min ye u ka nin cakɛda minnu filɛ nin n'o ye Shell Ola Energy
total ani orixi k'a f'u ɲɛna ko ayiwa olu kɔni ka hakɛ minnu bɛ yen ni a bɛ se hakɛ 9 ɲɔgɔnna ma ko fo k'a di u ma hakɛ ninnu caman na a dɔw ye bɛnkanw ye bɛnkan minnu bɛ yen ni olu sɔrɔla u ni ɲɛmɔgɔw cɛ kabi san 2014 walima san 2019 min b'a bɛnkanw don bɛnkan minnu n'o bolonɔ bilala UNTM ani CNPM ni ɲɔgɔn cɛ ani gouvernement mana bɔ yen nɔ a jarala k'a fɔ u ka baarakɛlaw yɛrɛ ka sarako n'a fɔra i bɛ sara limanaw fo sɛbɛn de ka d'i ma sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ i sarala n'o ye bulletin de salaire ani sariya min bɛ baarakɛlaw yɛrɛ ko fɔ n'o ye code de travail ye o bɛnkan minnu bɛ yen ni i tara baara la limanaw i ta furadama baara la fo ka n'a bila don min na i bɛ baara daminɛ o sara o fana ka di i ma ani fana baarakɛla minnu bɛ yen n'i bɛ baara la limanaw hakɛ dɔw bɛ yen i n'a fɔ AMO ani NPS ani cotisation sociale ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman ko baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ olu bolo ko Total Energy Vivo Energy Ola Energy ani Orixi ɲɛmaw ko u bɛ wele bila u ma u ka se ka baarakɛlaw ka hakɛw di u ma baarakɛlaw ka lafasalikulu kɔni ni kunnafoni kɛ sibiri tɛmɛnen sina bɛ dagayɔrɔ yɛrɛ la ko ni laɲini ninnu kɔni ma sabati yani avril kalo tile 6 cɛ ko tile 3 baara bila u b'o daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen u ka secrétaire général n'o y'u ka foroba-kalatigi Sayon Keita ale ye nin kuma fɔ a y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna segin kɔ boloda nin ko in na sabu ko dɔ kɛra nin ko in na a mɛnna bɛnkanw kɛra olu ni u ka ɲɛmaw cɛ ko nka bɛnkan ninnu ɲɛmɔgɔw kɔni kɛmɛ ka olu kɛ i b'a fɔ ko maa min bɛ baara yɛrɛ la nafa foyi t'i la maa min ye fasiri kɛ Paul Henri Fonta ale ye degeli karamɔgɔ ye l'indépendant o kɔnɔna la ye ni o bɔra ye Nouvelle Horizon an bɛ don ale kɔnɔ limanaw Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na ko sunkalo bɛ ka se n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ ko sunkalo bɛ ka se limanaw min ye an ka sugu kɔnɔnaw ye foyi tɛ se ka san a don jirala k'a fɔ gɛlɛya bɛ sen na sɔrɔ siraw kan sɔrɔ gɛlɛya bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ min ye n'i taara sugu la limanaw da dumunifɛn caman de bɛ yen min bɛ yen tɛgɛ tɛ se ka da o kan bi a don jirala k'a fɔ o bɛ ka kɛ waati la embargo sigilen don Mali kan embargo in dun limanaw o bɛ Mali kan a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan a dun a kɛn bɛ gɛlɛya ye bi kamanagan bɛ ka na bɛɛ kan bi Nouvelle Horizon ka fɔ la tile damadɔ dɔrɔn min ye diɲɛ silamɛw ye olu kɔni bɛ sunkalo a baaraw daminɛ ni kalo barikama min filɛ n'a bɛ k'i kunda an kan a tɔ tora tile damadɔ de ye Mali kɔni ale bɛ gɛlɛya kɔnɔna la gɛlɛya min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ limanaw ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye ko kelen bɛ Mali kan bi sabu embargo tɛ embargo ye foyi tɛ se ka san sugu kɔnɔna la don o don dɔ bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan a jala k'a fɔ sunkalo min na o yɛrɛ ye waati ye waati min ni da dumuniw sɔngɔ bɛ gɛlɛya Mali kɔnɔna la yan n'a fɔra ko nana sɔrɔ ni ɲɔgɔnna gɛlɛya wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ limanaw ko an b'an ko min an bɛ taa jamini a jala k'a fɔ CEDEAO maaw CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu ka gɛlɛya min gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan n'a fɔra k'a fɔ Mali ka sɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ CEDEAO bankiw kɔnɔna la Mali sɛnɛ ka i tɛgɛ da olu kan o kɛmɛ sababu bɛ nafolo yɛrɛ tigɛ i ɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye CEDEAO ka ni ɲangi ninnu kɛ ɲangiw ye ko ayiwa ɲangiw don minnu ni a tɛ sariya kɔnɔ wa ko adamadenya yɛrɛ hakɛ k'a bɛ dankari kɛ o la a jarala k'a fɔ an b'o de bolo ka bi min ye hali an ka minisirisow ye olu caman bɛ yen dɔ bɔra olu ka sɔrɔ la ka sababu kɛ ni gɛlɛya ninnu ye ko n'i y'a sigi 100 15 o bɔra min ye minisirisow ye olu ka sɔrɔ la nafolo min bɛ d'u ma k'u ka baara kɛ n'a ye dɔ bɔra o la limanaw o bɛ gɛlɛya ko fɔ a jarala k'a fɔ min ye kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana ni Russie cɛ bi o kɛra sababu ye taji sɔngɔ yɛlɛla cogo dɔ la Mali kɔnɔna la yan limanaw ni maaw kun famana o ma kosɛbɛ u n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ka fara CEDEAO n'a ka gɛlɛyaw kan limanaw ko Mali kɔnɔna la bi sunkalo min n'a bɛ k'i kunda an kan ayiwa an bɛna kɛ cogo di ala de ye masa ye dɛ ala ka an dɛmɛ ale Nouvelle Horizon kelen yan'an ka bɔ a kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ ko lakanabaliya Bankasimara la ko maa 28 ɲɔgɔnna bamacimaw ye olu minɛ ka taa ni olu ye olu cɛla k'u ka dugutigi b'a la dugu min bɛ yen n'u kama ko Berembe dugu filɛ nin ye Bayangara n k'a fɔ Bankas a bɛ Bankas kɛrɛfɛla la ani a bɛ Bankas mara de la nin waleya in kɛra juma tɛmɛnen mars kalo tile 18 san 2022
jarala k'a fɔ maa 28 ninnu na minnu ni olu jasora ka taa ni olu ye a kɛra juma tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 19 fitiri magɛn yɛrɛ waatiw la ko bamacima ninnu u taara bɛ dugu kan limanaw ka dugu fɛn fɛn bɛ n'u ɲɛ dara u ka k'u ye tasuma bila u la dugudenw ka sow an'u bololaminɛw u ye tasuma don a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ jeni ani u sera ka maa minnu minɛ maa 28 na ni dugutigi bɛ olu cɛla k'u taara ni olu ye limanaw waleya in a sɔrɔla mun fɛ fasɛrɛdi sɛbɛn k'a fɔ la Nouvelle Horizon ko bamacima ninnu u nana de ka na jaga de deli jaga u b'o minɛ maaw fɛ sigidalamaw kana kɛ bɛnkan de don u bɛ ka min ɲini sigidalamaw fɛ maaw ma sɔn o ma u ye nani laban min kɛ k'a fɔ k'u bɛna jaga ɲini maaw fɛ muso dɔw de y'a jira k'a fɔ olu ka fɛn fɛn tora olu bolo sa o y'u ka baganw ye bagan ninnu kɔni k'u tɛ se ka olu di n'a fɔra k'u ka baganw di u bɛna balo mun de la bamacima ninnu de ye o kuma mɛn sa u segira ka taa u ye kangari da dugulalamaw ye k'a fɔ u ma ban ka baganw di wa ko n'u segira ka na o kɔfɛ k'u na fɛn yɛrɛ o la fɛn min ni u na gɛlɛya u bolo kosɛbɛ o de segili la limanaw o de nana wolo nin na k'u ye dugumaw ka sow bɛɛ lajɛlen jeni ka taa ni baganw ye maa 28 ka olu minɛ ka taa ni olu ye ka dugumaw kɔni n'u ka ɲɛjiw to ɲɔgɔn na kunnafoni bɔlen ka bin kari tɛmɛnen mars kalo tile 20 k'a fɔ ko kunnafoni dira armée ma ayiwa ko hali sisan armée kɔni ma se ka taa ninnu bɔ bolo la ka sababu kɛ min ye ko nɛgɛjuru sira foyi tɛ sɔrɔ a yɔrɔ in na n'i y'a mɛn i bɛ maa wele k'a fɔ a y'a kɛ tan o k'a sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ko nɛgɛjuru sira kelen o tɛ a yɔrɔ in na yen nɔ Demba Konate ale de ye fasiri kɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'indicateur du renouveau kɔnɔ limanaw an bɔra ka CEDEAO ka ɲangi minnu fɔ sisan ko musolakaw wulen bɛ k'u jɔ ka ɲangi k'a kɔn kosɛbɛ musow ka jɛrɛjɛkulu caman de bɛ yen l'indicateur kumana ka bi ko kabi janvier kalo tile 9 san 2022 musow ka jɛrɛjɛkulu bɛ i n'a fɔ Consortium des femmes du Mali ko minnu ma plateforme des femmes leaders du Mali réseau paix et sécurité des femmes espace CEDEAO ani ka taa se réseau des femmes africaines ministres parlementaires ani réseau de plaidoyer et médiation en charge du suivi de la participation des femmes dans l'accord pour la paix o ye muso minnu jantolen don bɛnkan sɛbɛn na minnu b'a kɔnɔna la olu de ko k'u bɛ CEDEAO jamana kuntigiw minnu bɛ n'u kɛlen don ka ɲangi bi Mali kan kabi janvier kalo tile 9 san 2022 k'a fɔ k'u ka hinɛ Mali la ten sa u ka Mali mangoto u k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ gɛlɛya minnu ye jamana in sɔrɔ kabi san 2012 fo kana se bi la wa min ye sɔrɔko gɛlɛya ye o bɛ an kan an ma se ka bɔ o kɔnɔna la min ye coronavirus bana ye o ye gɛlɛya min da Mali kan CEDEAO maaw ma se ka o dɔn k'a fɔ de ko u bɛ tila ka na gɛrɛntɛ wɛrɛ bɛ Mali kan min ye ni musolaka ninnu ye u ko tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ min ɲini CEDEAO fɛ an bɛ ka an kunda kalo barikama min ka nin ye CEDEAO kana sɔn fiyewu ni kalo barikama in ka se k'a sɔrɔ gɛlɛya gɛrɛntɛ u kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ bɛ Mali kan sabu CEDEAO jamana fɛn fɛn filɛ nin a bɛɛ lajɛlen ye silamɛ jamanaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ Ala bato n'a fɔra k'u kɛn bɛ k'u sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Mali ye ko o ma sɔn ka kalataw boloda walima bɛn ma sɔrɔ u ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ko u kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ bɛ Mali kan gɛrɛntɛ in tɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ta ye sabu jamanaden ma miliyɔn hirika caman minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu n'a kɛɲɛ to olu kɔnɔ sɔrɔko nasira la kalo barikama min bɛ k'i kunda Mali kan musolaka ninnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ de CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka Mali lajɛ ni u ka hinɛ ɲɛ ye u ka ɲangi ninnu wuli walasa dan dumunifɛnw olu bɛ se ka na jamana kɔnɔna la cogo min na Y Dunbiya limanaw an ye nin sɔrɔ ale de bolo a y'a sɛbɛn l'indicateur du renouveau kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye soir de Bamako ye a jirala k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔna la bi ko Mali la yan nɔ limanaw an ka foroba cakɛyɔrɔ n'o ye administration ye min ye foroba cakɛyɔrɔ ninnu k'a bɛna fɔ a caman limanaw binkanikɛlaw don dɛ sabu i mago mana se Mali foroba cakɛyɔrɔw ma u b'a lajɛ ka u bolo don e kun fɔlɔ ka u ta bɔ ka sɔrɔ k'u mago ɲɛ fɔlɔ jɔnni de ye nin kuma fɔ Mozadek Bali limanaw ale yɛrɛ ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye a jantolen don o de la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ale ma sɔn fiyewu foroba ca k'i bolo don o la a ye kɛnyɛrɛ baaraw kɛ fo kana bi limanaw bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ nafolobatigi don banna don walasa a bɛ fɔ min ma ko groupe Azalaï Hotel n'o ye dunanjigisoba min b'an ka jamana kɔnɔ o de ye ɲɛmɔgɔ don dunanjigisow la ale kɔni ye o ŋana ye an ka jamana kɔnɔ yan a welela kɛnɛ dɔ kan n'o ye jɛmukan dɔ min yɛrɛ n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Yelimadi Konate bolo a jirala k'a fɔ Mozadek Bali a ka sɔrɔ ka nin kuma ninnu fɔ
a ko n'i y'a ye ko gɛlɛya bɛ Mali sifinnakaw bɛ kabi minnu bɛ fɛ ka baara kɛ u yɛrɛ n'o ye entrepreneuriat ye ko n'a ma ɲɛ ko i bɛ dɛmɛ i kan ka dɛmɛ ka bɔ Mali cakɛyɔrɔbaw de yɔrɔ n'o ye administration ye i b'a sɔrɔ olu de bɛ u sen tinti i ka fɔlɔ yanni ka se ka san sɔrɔ a ko ale yɛrɛ ye gɛlɛya min sɔrɔ Mali foroba cakɛyɔrɔw la yanni a ka se nin yɔrɔ la limanaw ko o lakali kɔni n'a ko k'a b'o fɔ a tɛ se ka tila o kuma la o la a ka sɔrɔ k'i jɔ ko bi na ni maa o maa ko k'i bɛ baara kɛ jamana in kɔnɔ i yɛrɛ ye limanaw i ni ko de bɛ ɲɔgɔn na sabu a kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ Mali foroba cakɛyɔrɔw u b'a ɲini de ka dɔ bɔ i kunna walasa u bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka to o lahalaya la wa limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye lakɔli karamɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ kuma ɲɔgɔnya ye a jarala k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔw ni minisiri min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna madame Sidibe Dedewu Usumani k'u ye ɲɔgɔn ye a na kɛ u bɛ ka waati min ni lakɔli karamɔgɔw kɛlen don k'u bolo da u sen kan fɔlɔ sabu CEDEAO ni UEMOA kɛlen don ka ɲangi bin Mali kan ɲangi a jarala k'a fɔ a ka kan jamanaden bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka jamana dɛmɛ o de basigi bɛ sen na min ye lakɔli karamɔgɔw ye u ni minisiri madame Sidibe Dedewu Usumani k'u ye ɲɔgɔn ye nka ɲɔgɔn in kɔnɔna la minisiriso in kɔnɔna la cakɛda bolofara dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen don u ka adamadenya ko yɛrɛ ma n'o ye directeur des ressources humaines ye Mamadu Konta ale ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'o b'a jira k'a fɔ ayiwa baarakɛla Mali foroba baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ bɛɛ ka sara ka dalakɛɲɛ n'o ye grille salariale ye ko nka lakɔli karamɔgɔw olu bilala u ka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la ka daminɛ duguma kalanso la fo ka taa bila cɛmancɛ kalansow la o ye sariya min ni o tara san 2018 ko nka i b'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw bɛɛ tɛ nka sira dɔw de bɛ i bɛ tɛmɛ olu fɛ o sira ninnu i ka kɛ maa ye maa min bɛ yen ni i dɔnnen don foroba cakɛyɔrɔw la ko wa fana i ye école normale supérieure n'o ye ENSUP ye i y'o kalanw kɛ o diplôme b'i bolo o la i lakodɔnnen don jamana fɛ syndicat minnu bɛ yen n'o ye syndicat signataire du 15 octobre 2016 olu kɔni tun kan ka tile 120 baarabila de kɛ a na kɛ u y'u bolo da u sen kan fɔlɔ ka sabali jamana kɔrɔ UEMOA ka ɲangini ninnu na a jarala k'a fɔ nin waati in kɔni kɛn bɛ waati ye kuma ɲɔgɔnyaw madame Sidibe Dedewu Usumani ale yɛrɛ kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔ k'u ye kuluba fila k'o bila sen kan walasa u ka se ka kuma lakɔli karamɔgɔw ka gɛlɛya in na a na kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ale ka laɲini kɔnɔ kulu fila in olu kɔni ye baara kɛ baara jaabiw kan ka di yanni CEDEAO ka ɲangiw ka ban a na kɛ lala fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw olu ka laɲini na u ni jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la limanaw soir de Bamako ale ka kunnafoni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni gafew la an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni waati ye o kuma an b'aw fo k'aw barikada an b'a fɔ a k'an bɛ sini ni Ala sɔnna